Tasuma menena yɔrɔ dɔ la tiɲɛni kanu kɛlen no Bamakɔ fan dɔ fɛ Burukasumbugu la an na tila ka dɔ ɲɛfɔ olu bɛɛ lajɛlen na aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula bi ye ntɛnɛn ye tubabu kalo n'o ye avril ye ale tile 15 tɛ bi ye kibaruya minnu b'an bolo ya a fɔlɔ bɛ tali kɛ armée n'o ye chef d'état-major général de l'armée k'a b'a da mɔgɔw tulo kan ko u ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ AES tɔgɔ la n'o ye Mali Burkina ni Niger sunnitigiw ye k'olu ye wulikajɔ kɛ min ye wulikajɔ ninnu ye a ye dan sigi Nunjigawale ni Bamacawale kɛbaaw ka wulikajɔ la yɔrɔ caman na u daga yɔrɔw k'olu caman kari minɛn minnu bɛ u bolo ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ la fana ka fɛn caman kari olu la avril kalo tile 10 wulikajɔ fara ɲɔgɔn kan Niger finitigiw olu fɛ o y'a to min ye Bamacawale ni Nunjigawale kɛbaaw u daga yɔrɔ belebeleba min bɛ Amalalal o kɔnɔna na labisanga masuruna na ka yen da walo ko filenkolonci ko da kolonci kalo tile 13 n'o ye avril kalo ye min ye kɛlɛkɛminɛn baden fana Bamacawale kɛbaaw n'u nɔfɛmaaw bolo olu kɔni gosira duguni no kɔnɔna na o ye Urara kilomɛtiri 15 o de bɛ ale fana ni labisanga ni ɲɔgɔn cɛ Mali ale ni Niger finitigiw olu y'o wulikajɔ kɛ avril kalo tile 13 kelen kunun kuna siningo a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko Duna n'o bɛ Mali ni Burkina ale dancɛ la wulikajɔ kɔni kɛra Mali finitigiw ale ni Burkina finitigiw fɛ Bamacawale ni Nunjigawale kɛbaaw kun kɛlen no ka sigiyɔrɔ belebeleba min dilan yen ka taa o sigiyɔrɔ yen n'o a bɛ fɔ ma k'u ka base logistique ka taa yen kɔni da kolonci k'o filenkolonci nin wulikajɔ ninnu caman bɛ sen na u y'a yira k'a fɔ ko a caman kɔni bɛ ka kɛ dugumana na pankurun olu sen fana bɛ se ka don a la waati ani waati chef d'état-major général de l'armée ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin ye wolomasiri taba jamana saba ninnu ka bolodi ɲɔgɔnma baara kun fɔlɔw ye yanni u ka kan belebeleba min kan ka jɔ o ka ɲɛ sɔrɔ baara minnu bɛ sen na a bɛna n'a to Nunjigawale ni Bamacawale kɛbaaw bɛ daga sigi yɔrɔ o yɔrɔ la an'u ka maaw bɛ wulikajɔ kɛ yɔrɔ fan o fan na ka se ka dan sigi o bɛɛ lajɛlen na chef d'état-major ko maaw k'u diinɛ n'u ŋaniyaw kɛ kelen ye ko finitigi ninnu bolo dilen ɲɔgɔn ma ko o bɛna na nɔba bɔ wulikajɔ ninnu na don nataw kɔnɔna na jamana ninnu saba ninnu olu kɔnɔna na ani u dancɛw u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni kelenya sigikafɔ cɛfɔ ani kanbɛ ale baaraw kɔni daminɛna kabini sibiri don Bamako sigida 4 na 5 na 6 na ka taa se fɔlɔ ni filanan ni a yera k'a fɔ ko baara in ye tali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a bɛ fɔ min ma sa ko sigikafɔ min bɛ kɛ malidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'aw hakilinaw di mairelakaw olu kɔni ye baara ninnu caman nun don sigidaw kɔnɔna na min ye Boubacar Keita ye ni ale ye sigida 6nan maire ye ale ye baaraw nun don Cité des Enfants ale kɔnɔna na commune 6 kɔnɔna na yan a yera k'a fɔ ko marabolotigi fɛn fɛn bɛ yen dugutigi fɛn fɛn bɛ yen kabilatigi fɛn fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka hakilinaɲini kɛ commune 5nan ta min ye Amadou Ouattara ye na ale olu ka maire ye ale fana tun b'o ko kɛnɛ kan délégation spéciale min bɛ commune 4nan kɔnɔna na sa olu ye wulikajɔ kɛ baara ninnu bɛ se ka latimɛ cogo min na
Tombouctou fe o ɲɔana kelen do wulikajɔ kɛra yaasa dugudenw ale ni kabilatigiw ni jamanakuntigiw ka taa fara min ye diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Tombouctou chambre de commerce kɔnɔna na sa ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ yen dugu kɔnɔna ko maa bɛɛ lajɛlen nana ka na i fɛla fɔ ba ma kɛ maa si ma hali n'o y'a sɔrɔ jama cayara ni maa welelen ye Segu ta kɛra mairie yɛrɛ kɔnɔna na min ye Segu mairie ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka taa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ fɔ min ma sa ko mairie yɛrɛ ka salle de délibération Segu kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ nun jara ale min ye yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen olu farala ɲɔgɔn kan ka se ka o kɛ wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana min ye bɛn ni kelenya ale baara k'a tɛ se ka kɛ fiyewu ni kunnafonidilaw tɛ o de la premier ministre kɔrɔ Usmani Isufi Mayiga ale n'a ka jɛkulu maaw u taara kunnafonidilaw ka jabala la Bajugu Dante y'a yira k'a fɔ ko kunnafonidilaw ye fasodenw de ye fasoden minnu u bɛ baara kɛ yaasa ka se ka faso kunnafoni ka kibaruyaw di faso ma wulikajɔ ni cɛsiri fɛn fɛn kan ka kɛ ni faso ka hɛrɛ ye kunnafonidilaw kɛlen don k'o tɔbɔtɔ dɛmɛ kan ka kɛ sabula min ye premier ministre Usmani Isufi Mayiga k'a nana dɛmɛ ɲini dɛmɛ min b'a to kunnafonidilaw bɛ se k'u jɔyɔrɔ fɔ bɛn ni kelenya la Bajugu Dante y'a yira k'a fɔ ko ka kɔn u ka nali ɲɛ min ye kunnafonidilaw ye olu kɔni bɛ ka kibaruya di bɛn kuma kan min ye retransmission ye ka kumaw di maaw ma ka barosigiw kɛ ka ɲɛfɔliw kɛ ko o bɛ ka kɛ kunnafonidilaw fɛ min ye jɛkulu kan ka taa kɛ a ka dugu la yanni o cɛ sa min ye gouverneur ye bi sɔgɔmada in na ale ye sangakaw dɔngɔnɔdugu maaw bɛɛ lajɛlen min ye maa mafalen fɛn fɛn bɛ dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na sa min ye gouverneur ale Sidi Mohamed El Béchir n'o ye Baɲangara gouverneur ye a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Fure ma k'a yira k'a fɔ ko nin waleya in bɛɛ lajɛlen o kɛra Seru Nantume ale kɛlen don ka misiriba min jɔ Baɲangara kɔnɔna na bi ntɛnɛn sɔgɔma min ye maaw nana ka na tasibila kɛ ye tasibila in ye tali kɛ sa bonyamasegin la ka ɲɛsin Fure ma a ka so a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'a ka duguladenw gouverneur n'o ye El Béchir a kɔni y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛlen filɛ nin ye ko kumasuluko don kumasuluko don ka ɲɛsin maa min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida la maa min fana ni a bɛ dɛmɛ kɛ kosɛbɛ sigida maaw ye ko ale kɔni fanga ɲɛmaaw tɔgɔ la ani jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Fure ma ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'a yira fana k'a fɔ ko waleya min taara ka ɲɛsin a ma k'a tɛna na to ten fiyewu ko fo nɔminɛliw ka k'a la waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ cogo min na mɔgɔw kɔni kinikini kun b'u la kosɛbɛ maa caman kun dusu kasilen bɛ kɛnɛ in kan ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye Fure ye sa u bɛ na su ta ka taa n'a ye u ka dugu yɛrɛ la sanga min ye a kadɔ ɲɛnajɛ tɔw ye sa u bɛ taa o kɛ yanni k'a bila a dayɔrɔ laban na nka ko maa min don kadɔ dugu kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a jɔyɔrɔ kun ka bon cɛfɔ ni kanbɛ la sigikafɔw kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye basigi bɛ se ka na cogo min na ka taa nin sɔrɔ a ka so k'a bɔnɛ a nin na tan ko tiɲɛna k'a ko man ka to ten nka maaw bɛ sanga la fɔlɔ nin waati in na u y'a yira ko sanga kɔni u k'o kɛ n'ala sɔnna ma ɲɛɲinini bɛ gouvernement fɛ ale k'o kɛ kɔkan kibaruyaw la Nizɛrikaw nin kalo tile 13 olu ye wulikajɔ belebeleba kɛ wulikajɔ min o laɲini ye mun ye k'u bɛ kalo kelen de di bi olu bɛna na u sigi u tɛ wuli u tɛ taa u tɛ maa ci lamɛrikaw ka sɔrɔdasi minnu b'u ka jamana kɔnɔ k'u ka wuli ka bɔ yen ko nɔn tɛ ko n'u ma wuli ka bɔ yen u bɛna na wuli fanga la sabula olu t'a fɛ u ka t'u ka jamana kɔnɔna na cogoya si la lamɛrikaw yɛrɛ ka ɲɛmaaw ye fɔli kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ k'u ka sɔrɔdasiw bila yɔrɔ ɲini minɛna u kɔni ye dɔw labila dɔw bɛ halisa u bolo u y'a yira k'a fɔ minɛn minnu sɔrɔlen filɛ nin ye olu kɔni tɛna na delili kɛ tuguni n'a kɛr'u la u na wuli k'u jɔ k'u ta sara yaasa u ka jamanadenw olu bɛ se ka lakana cogo min na Farajalakaw fɛ yen marisi kalo tile 20 tɛmɛnen Emmanuel Macron k'ale kɔni ye jalakiliba ta ka ɲɛsin a ka minisiri ma min bɛ sɔrɔko kunna u ka jamana kɔnɔ n'o ye Bruno Le Maire ye k'a y'a yira k'a fɔ ko kɔni dɛsɛra yɛrɛ de koyi musaka matarafali la musaka doni na min ye sɔrɔba minnu b'u ka jamana kɔnɔna na k'olu bɛrɛbɛn ko maa in k'a tɛ se baara la ko nin kɔni waleya in kɔni ko a ye nin fɔ kunnafonidilaw ko olu fana y'o tɔmɔ a nɔfɛ nin waati in na Macron ale n'a ka nin minisiri n'o ye Bruno Le Maire ye k'u kɛlen don dɛsɛlen don ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ sibiri tɛmɛnen fana Faransikaw fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko Faransika dɔ ni ale kɔni n'ale bangena Kanadakaw fɛ yen Michel Saledin ko ale kɔni k'u ye Oscar d'ale ma n'o ye science Oscar ye o ye bonya belebeleba ye
seko ni dɔnko ni diɲɛ ɲinini sira fɛ k'u y'o ta k'o da ale ma sabula a ka ɲininiw bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na o ye kansɛri ye k'a sera ka fɛɛrɛw sigi sen kan min ye kansɛri yɛrɛ ale kɛcogo kura min bɛ maaw la o bɛ se ka furakɛ cogo min na ko o de la kɔni min ye baɲumankɛtɔnw ye ale ni jamana ninnu tubabu jamana tɔn ninnu olu bɛ jɛkulu minnu kɛ ka se ka ɲininikɛlaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baaraba kɛ siyansi kɔnɔna na ka Oscar di olu ma ko o bɛnna o kamalen ma Turki a ko a b'a ɲini a ye wele ta ka ɲɛsin Iran ma ko Iran ka jija ko min ye kɛlɛ in ye ko a kana taa yɔrɔ jan ko sabula ko u ye mun kɛ ka ba ka ɲɛsin Israel ma ko kan ka labɔli kɛ Turkikaw kɔni y'a yira k'a fɔ olu t'a fɛ kɛlɛ in ka taa yɔrɔ jan na Iran yɛrɛ a ko k'a b'a ɲini États-Unis fɛ k'a ka senbɔ nin ko in na koyi k'olu ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Israel ma k'o ye jaabili de ye ka ɲɛsin olu ka lasigidenso min bɛ Damasikaw fɛ yen ko ni bɔmu taara ci o kan ko wa fana ko min ye kɛlɛ in ye ko a kɛlɛ ko a tɛ olu ni maa cɛ koyi ko ka se k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ o la k'a sɔrɔ o ko o bɛ se ka da sa cogo min na ko wa fana ko min ye ko in ye k'a bɛ ka kɛ waati min na ko Nations Unies yɛrɛ jɔrɔlen sabula Israel ye min kɛ Gaza la ko depuis Ala ka diɲɛ dugukolo da ni ɲɔgɔnna maa fa ma deli ka kɛ ko Nations Unies n'a m'a kɔlɔsi jɛkulu min n'a fɔra o kɔ n'a a bɛ f'o ma ko Société des Nations k'a bɛ sɔn ka k'o ɲɔgɔnna ye han a fana ka baara ko a bɛ sɔn ka nɔgɔya nin ko in senfɛ Iran k'a kana kɛ maa ɲɛna k'a fɔ ko Iran ko sabula ko bɔmu atomique de b'a bolo k'a bɛ ka nin wulikajɔ in kɛ koyi k'o tɛ ko Iran yɛrɛ jamana n'a jamanadenw k'u ka ca ni Israel ye siɲɛ 5 wa ko jamana min don a ye san 5 kɛlɛ kɛ a kelen Iraki contre la a ma yigi yɔgɔ a ma bɔ a nɔ na wa min ye dɔnnifaw ye kodɔnnaw ani maa minnu bɛ kodɔn ka ko kɔrɔdɔn n'u bɛ ɲininiw kɛ diɲɛ kɔnɔna na u ko jamana kelen pe min bɛ yen bi n'o bɛ se ka Israel bɔ a dabolo in na ka se ka se sɔrɔ Israel kan Palestine ka lafiya ko Iran de don ko wa ko ni Iran sen donna kɛlɛ in na ko diɲɛ bɛɛ tɛ se ka sen don a la fana sabula ko kow bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na min ye ko olu donnen don ɲɔgɔn kɔrɔ diɲɛ seleke naani jɛkulu min bɛ yen fana n'olu bɛ kobaw lakali u y'a yira k'a fɔ sa ko filani dɔw bɛ yen Lori ale ni George Chappelle États-Unis kaw fɛ yen k'olu fatura nin kalo in tile 7 k'u si to san 62 la filani minnu kɔni fatulen filɛ nin u tun bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔko ta hukumu kɔnɔna na koyi nka ko diɲɛ seleke naani kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔba minnu bɛ yen k'olu ko u si ko a tun bɛ se ka taa fo san 30 k'u tun bɛ se ka balo san 30 ɲinan kɔfɛ koyi ko kuma ko mun de kɛra maa minnu ye nin fɔ filani ninnu ma olu kana fatu tancogo la ko ɲininkali kan ka kɛ a la ko sabula ko dabalibanko don sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ ani kibaruya minnu bɛ di kuma caman ka kɛɲɛ ni waleyaw ye waleya minnu ni maaw b'a fɔ ko siyansi nasira don ko maaw k'u kɔlɔsi a la Pemi Mali sen bɔ a la k'u ni maa ye sigi ka fɔ kɛ k'a tɔ si ma jaabi ɲɛnama d'u ma min b'u nimisi wasa ko wa ko nin waleya ninnu k'a bɛ dan sigi olu ka sariya olu ka baara kɛcogow la wa min ye u ka baara hukumu kɔnɔna na baara yɛrɛ ni baarakɛlaw kan ka lafasa cogo min na k'a b'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ olu dun kun y'a fɔ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na bi min labɛnna k'u bɛn wa silam n'o ye ka kumaden sigi o fana bɛ a kɔnɔna na fɛn yɛrɛ bɛ tali kɛ mun na Sheikh Tidiane ka fɔ la o ye tile ye yelen tile ye yiriwa ye n'Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma Sheikh Tidiane Seck a ye min fɔ bamanankan na a la an na o da maaw tulo kan Mahamudu Dafe ko fana ko n'Ala sɔnna a ma min ye symphonie in ye a labɛn n'a baaraw bɛɛ lajɛlen u bɛna n'u kɛ k'olu ban mɛ kalo tile 4 segukaw olu bɛ se k'a lamɛn nka u ka laɲini ye min ye phase nationale ye n'o ye dialogue yɛrɛ kun min kan ka don Bamakɔ yan mɛ kalo tile 6 ni Mali bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o kan a ka se ka na maaw k'a lamɛn o kɛnɛ kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min seko ni dɔnko tigilamaw dɔgɔkun laban in na o tun bɛ Segu maa mafalen caman tun bɛ yen olu ni CNT maaw Abdul Majid Nasser ale tun b'a kɛnɛ kan Siriman Sako min ye président yɛrɛ ka œuvre sociale ɲɛmaaba n'o ye Agibu Dambele ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Junior ale fana tun b'a kɛnɛ kan keba e bɛ ka ne filɛ ne k'i kana taa de n k'u ko bɛɛ de ka taa da kun yɛlɛlen don Segu wa Fatimu tun bɛ yen o yɔrɔ b'a dɔn ko Asanu fana tun bɛ yen a tɛ f'olu kɔ donc an bɛ Segu bɛɛ fo maa tun bɛ a kɛnɛ kan k'olu bɛɛ lajɛlen fo nka Segu yɛrɛmara kafo ɲɛmaa n'o ye Nun Jara ye k'a fana fo nin yɔrɔ in na yan maa sɔgɔlen don an na k'u bɛɛ lajɛlen fo min ye an ka cɛ ye n'o ye Nun Dumbuya ye n'a bɛ Montréal nin waati in na ale taalen don Sao Paulo
ale be ye atale no sabula luga konjo wakati ni ye amba fa na ngala ka taninga segi noya nyakate no e abla ye ka fo pari maraka samba ke ka fo lita ka nyesa alema mama sogole no ana basha ka ere nana bi amba fa na fo ka wale mano ale ni komejo ne kadi ko sebe anulu kadi de anulu kadi ama ere fo ka wale mano ke ba ki ere fo amara ko bara kwa nyana c'est vrai que anda ina doni ngani sira ka teme ama dugo ka sala ka kurango ala ka onyina bo na ala sona ma sini sogoma nege kanye kononton ana nyuan sora ya kibaria ulu kenaka ala ka dugu manje ala ka shini kenani labango nyumandi ambela jide ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana tanga